Kemasina TV Bamananga kunnafoni wagatiw sera. Kemasina TV Bamananga kunnafoni o bɛna lase aw ma an balimakɛ Abilaye Kulibali fɛ Radio Oxygène na. Kemasina TV ka aw kunnafoni bɔlɔlɔ sira kan k'aw to fɔ aw sigiyɔrɔ la. Ola an bɛ foli di an ka partenaires ma n'o ye MKCG Mamadou Karabenta Tora Madu commerçant général Kemasina fɔ min ye malosi ɲuman ka taa se binfaganaw tumufagalaw sɛnɛkɛ mansiw malo wɔrɔ mansiw jisama mansiw nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fɔ ka taa se an ka katakataniw ma sojɔlaw ɲinɛma kɔ aw kɔ siman ka taa se sojɔnɛgɛw ma so baarakɛminɛ bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fɔ ka taa se angɛrɛ ma angɛrɛ mun ne cɛ ka fili ti a ban nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ MKCG o de kan ka bɛn bi kunnafoniw lase waati ma bi ye alamisa ye bɛdɛmɛ nazara san kalo 8 uti kalo bi o tile 15 ye ka bɛn 2024 san ma farafin kalo ye n'o ye domama kɔnɔ ye an b'a ladɔnna k'a fɔ bi o tile 10 ye jate la san kalo 2nan don hijira san 1446 san don de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnna k'a fɔ ntɛnɛndon tile belen nɛgɛ kanɲɛ 20 waatiw la yirala k'a fɔ kulu maramafɛntigi olu kun ye marifaci wale dɔw ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw dagaron bɛ Gawukaw fɛ yen ka se ka mugujugu dɔ fili olu ma ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka minisiri bɛna n'o ka baara kɔni ɲɛsilen bɛ Mali ni diɲɛ jamana wɛrɛw ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔ Abilaye Job dɔgɔfurancɛ kɔnɔna na lasigiden minnu b'an ka jamana kɔnɔ ale n'olu ye barolasigi dɔ kɛ ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la Kulikoro mara la dugu dɔ bɛ n'a bɛ tali kɛ Gonbalakaw fana yirala k'a fɔ olu ka dugutigi kɔni ko o ni dugudenw kɔni bilalen bɛ ɲɔgɔn na k'a sababu kɛ dugukolo dɔ ye o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la Senegalikaw ka minisiri ɲɛma ale tun bɛ an ka jamana kɔnɔna na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni misɛn wɛrɛ kan ka lase aw ma denkɛ n'a balakɛ fɛ Sidiki Kulibali ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'aw ladɔnna k'a fɔ Bajangara marabolo kɔnɔ n'a hakili b'a la kabini kumaja kumaw kɔni kun cayalen bɛ k'a yira k'a fɔ Bajangara mara maaw k'u kɔni tɛ ka kɔfilɛ kɛ olu ka gɛlɛyaw la dɛ n'i y'a ta k'a lajɛ Bajangara marabolo caman de bɛ yen nɔ jariwale tigilamaw kɔni bɛ ka sunuya tigɛ ka bɔ maaw ɲɛ na o kumaw minnu n'o kun cayalen bɛ maa caman kɔni kun ɲaragilen bɛ ni ka se ka ɲɛsin u ka gouverneur ma ka se ka kumaw caya k'a yira k'a fɔ ko gouverneur kɔni ko gɛlɛya min bɛ ta ka ɲɛsin gouverneur ka mara kɔnɔna na ko gouverneur kɔni ko kuma caman k'a tɛ kala don a ɲin na ka se k'o waleya ninnu layɛ dɛ o kuma minnu n'olu cayara dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen na wulikajɔ kɛra jamana ɲɛmaaw fɛ min bɛ tali kɛ Bajangara gouverneur ye n'o tun bɛ tali kɛ Sidi Mohamed El Beshiru u ye wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka ale bɔ a jɔyɔrɔ la ka se ka na maa kura kɔni ni ka se ka n'o bila ɲɛmaaya kɔni na Bajangara marabolo kɔnɔna na maa min yɛrɛ kɔni n'o kɛra Bajangara gouverneur ye nin waati in na o bɛ tali kɛ colonel major Olivier Jassana nin maa kofɛlɛ min n'a nana sigi a yirala k'a fɔ maa caman ka seerew la min bɛ tali kɛ Sidi Mohamed El Beshiru ko k'ale kɔni to yen nɔ ko maa caman kɔni tun bɛ yen nɔ olu nimisi wasalen tɛ baaraw kɔni kɛcogoya la ko maa caman kɔni jigi dalen bɛ a kan ni maa kofɛlɛ min n'a bilalen filɛ nin maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu ka nisɔndiya kɔni bɛ nin maa in kan fɔlɔ wa u bɛ dugawu de kɛ baara min n'a nakun don yarabi ala k'a ɲɛ a bolo n'an bɔra yen ntɛnɛndo tile bele ka dugujɛ tarata la min bɛ tali kɛ Gawo marabolo kɔnɔna na a yirala k'a fɔ Gawo finitigilakaw dagayɔrɔ min bɛ yen nɔ kulu maranfɛntigiw kɔni k'u ye mugujugu dɔ kɔni ka se k'o fili ka ɲɛsin an ka finitigilakaw dagayɔrɔ ma mugujugu min n'o bɛ tali kɛ Obi nin mugujugu kofɛlen a fililen a yirala k'a fɔ Mali finitigilakaw o ma sɔn dɛ u ye wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka sanakuru n'o bɛ tali kɛ avion ka se ka wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka mɔmɔni kɔni ta ka ɲɛsin maaw ma kunnafoniyaw ka fɔ la drone yɛrɛ ale fana wulila ni ka se ka sɛgɛsɛgɛli dɔw kɔni kɛ nin ko in na nka maajugu ninnu u ye nin mugujugu min kɔni fili k'u ŋaniya kɔni ko u segulu yɛrɛ ma ka sara kɔni ma kɛ a ko la an bɛ dugawu de kɛ lakana bɛ sabati cogo cogo an ka jamana kɔnɔ yarabi ala k'an bila o sira kan n'an bɔra yen ale bɛ hukumu kelen kɔnɔ min bɛ tali kɛ Kidali marabolo kɔnɔna na an ka kɛlɛkɛjɛ minnu bɛ Kidali kɔnɔna na kɛlɛbolo min na n'o bɛ tali kɛ opération Maliko o ɲɛma n'a ma ye k'a fɔ k'a ka kɛlɛcɛdenw kɔni olu bɛ Kidali dugukolo kan ka se ka lakana kɔni ka se ka larawuli a ye wulikajɔ kɔni ta ka se ka taa ɲɛ da a ka lakana cɛdenw kan Kidali kɔnɔna na opération Maliko ɲɛma bɛ tali kɛ général de brigade Dawuda Traoré a taalen kɔ Kidalikaw fɛ a ɲɛfɔli min kɛ an ka lamɛn. Ne nana Kidali ka na an ka cɛdenw lajɛ minnu bɛ yan nɔ k'a lajɛ u bɛ baara kɛ cogo minnu na degun mun b'u kan ani u mago bɛ fɛn min na n'an bɛ se k'u dɛmɛ u ka baara la o la n nana ni jamana surasiw ka ɲɛmɔgɔw ka fɛn ani bɛɛ ka foli ka na da u kan ani n ye tasibila kɛ ka taga an ka mɔgɔ minnu tora janfan kɛlɛ in na jamana b'u kɔ chefw bɛɛ ko ko u b'u kɔ donc an bɛ fɛn bɛɛ kɛ walasa u ka se k'u ka baara kɛ ka ɲɛ cogo min na n ye mun ye n'o bɛ somɔgɔ samabɔ o ye k'a fɔ mɔgɔw mural b'u la wa a dusu b'u la ka kɛlɛ kɛ welekan min bɛ n bolo o ye k'a fɔ caman kɛra jamana bɛ k'a seko kɛ o la u bɛ ka baara min kɛ f'u k'u janto u yɛrɛ la parce que nin ye kɛlɛ min ye a t'i ko kɛlɛ tɔw parce que kɛlɛ min don a ɲɛ ka misɛn dɔɔnin donc jugu bɛ se ka kɛ yɔrɔ jan fɛ kɔngɔ bɛ se ka kɛ yɔrɔ surun fɛ mais n'i y'i janto i yɛrɛ la i k'i taabolo dɔn k'i ta fan dɔn a ka ca ala fɛ i bɛ kisi.
ni tun bɛ tali kɛ général de brigade Dawuda Traoré opération Maliko ɲɛma don a talen kɔ kidalikaw fɛ yen nɔ olu ka kɛlɛbolo ɲɛma n'o bɛ tali kɛ colonel major Dawuda Sagara ale fana nisɔndiya kuma min fɔ an ka lamɛn. général ka nali diyara an ye a nana expérience partage ni anw ye o bɛɛ diyara an ye a ye min fɔ an bɛ se k'a fɔ an ye fɛn caman dege bi an ye nafa sɔrɔ vraiment a ka nali la et je pense que ne ni n ka kɛlɛkɛdenw bɛɛ vraiment tous an nisɔndiyara a ka nali la n b'a ɲini n ka cɛdenw bɛɛ fɛ hali bi u k'u cɛsiri an ye caman kɛ baara in na et u ka da la k'a fɔ ko maliyɛn bɛɛ b'u kɔfɛ maliyɛn bɛɛ b'u k'u soutenir donc an bɛ fɛn fɛn na an bɛ gɛlɛya fɛn fɛn na malidenw bɛɛ b'a kalama et région bɛɛ soutien bɛ ka apporter anw ye donc n b'a ɲini u fɛ hali bi an k'an ka baara in ta sɛbɛma ɲɛtaga fan fɛ en même temps n b'a ɲini population fana fɛ hali bi u ka to vraiment anw dɛmɛli la u k'a bila u kunna toujours u yɛrɛ ka kɛlɛkɛdenw don an bɛ yan olu de kama. ni tun bɛ tali kɛ kidali kɛlɛbolo ɲɛma colonel major Dawuda Sagara an bɛ dugawu de kɛ jamana in a bɛ basigi sira o sira fɛ yarabi ala k'an bila o sira kan n'an bɔra yen yɛlɛmani n'ale filɛ nin ye Kayi marabolo kɔnɔna na n'a hakili b'a la kari sɔgɔmada joona fɛ yɛlɛmani kan finitigilakaw dagayɔrɔ min bɛ yen nɔ olu wulila ni marifaci dɔw ye a yirala k'a fɔ an ka finitigilakaw ma y'u tɔto nin ko la de u ye wulikajɔ kɔni ta maa jugu minnu n'u y'a ɲini ka se ka na gɛlɛya ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw dagayɔrɔ ma finitigilakaw ye gɛlɛya caman kɔni ta ka ɲɛsin u ma ni waleya mun kɛra sira dɔw bɛ ɲɛfɔli k'an ye nin ko in na an k'u lamɛn. 5h30 wagati fajiri jigin kuma a bɛnna ni mugukanw de yɛlɛmane ka gardikan ni surasikan fan fɛ n'o bɛ yɛlɛmane dɔgɔtɔrɔso kɛrɛfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na aéroport yɔrɔ la an y'a ye k'a fɔ bingalikɛla wale dɔw n'o ye maa jugu ye u nana bin an ka finitigiw kan a mugukan tora sen na fo ka taa se 7h wagati ma u ye tiɲɛli kɔni sɛbɛkɔrɔ kɛ parce que mobili dɔw jeni an ka finitigi dɔw ni tora la n'o an ka faamaw ye ala k'u dayɔrɔ suma ala ka yafa k'u ye ala kɛ an ka faamaw kɔni dugu jɛlen u ye kɛnɛ minɛ mɔgɔ ninnu kɔni y'u yɛrɛ ta u bolila ka taa ni kɔjɛ ni bandigula kaɲaga zone kɔnɔna ye zone ninnu ni Moritani ka surun kosɛbɛ kosɛbɛ parce que yen dugulamɔgɔw bɛɛ y'a fɔ k'u ɲɛ b'u tɛmɛtɔ la u kun ka ca dɔɔni. Voilà jugu fanfɛla la fana mɔgɔ dɔ fana y'a yira k'a fɔ ko y'a ye k'a fɔ olu ka su ta donc olu bɛ taa la en tout cas u y'a attaque kɛ ka bɔ dugu kɔnɔ ka sira minɛ ka taa tuguni vers Kaɲaka en tout cas vers 8h 9h soit 30 minutes attaque kɔfɛ kɔjɛkaw a yira k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔjɛ c'est à 12 km de yɛlɛmane n'i bɛ taa Kaɲaka fan fɛ Ɲoro sira kan donc dɔw kana k'u ka groupe ye u taara fara ɲɔgɔn kan ye. An hakili sigira parce que an ka faamaw y'u jɔyɔrɔ fa an ka finitigiw y'u jɔyɔrɔ fa donc riposte kɔni bonyana kosɛbɛ parce que marafakan tun bɛ fan bɛɛ i bɛ kisɛ sanfɛ fan bɛɛ an ka lakanatigiw y'u jɔyɔrɔ fa donc bi dɔ in na yɛlɛmanikaw kɔni hakili sigira n bɛ se k'a fɔ fɔlɔ. ni tun bɛ tali kɛ yɛlɛmanika dɔw ka seerew la an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka lakana sabati an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na n'an bɔra yen hali bi lakanabaliya hukumu kɔnɔna na ni lakanabaliya bɛ mali fan caman fɛ min bɛ tali kɛ parti kodɛm o ɲɛma n'o bɛ tali kɛ Useni Amion Gino ale ye hakilina dɔw fɔ jamana lakanabaliya la ani fɛɛrɛ jumɛn de kan ka kɛ walasa basigi bɛ na an ka jamana kɔnɔna na Useni Amion Gino ɲɛfɔli min kɛ an ka lamɛn. n bɛ kuma in daminɛ ni tasibila ye k'a tugu DIRPA ka communiqué la k'a tugu parti kodɛm ka communiqué la donc n bɛ tasibila kɛ banbatɔw ye minnu tora kɛlɛ in na ka dugawu kɛ banabaatɔw ye ala ka kɛnɛya d'u ma ani minnu minɛnen bɛ yen n'a bɛ wele tubabukan na ko otage ka dugawu kɛ ala k'u sigi u ka so hɛrɛ la an ka armée nationale an bɛ a jukarama don an b'an ka armée nationale soutenu an t'a soutenu ko dɔnkilidakan don ou bien ko propagande kan don n'i y'a jateminɛ armée nationale n'a fɔra armée nationale Mali du bɛɛ Mali siya bɛɛ Mali kabila bɛɛ Mali région bɛɛ a bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan k'a denw di pour que ka kɛ kulu ye kulu min bɛ bɛɛ lakana bɛɛ de den b'a la donc armée o ye Mali bɛɛ de ta ye n bɛ se k'a fɔ maliyɛn bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ fɛn kelen mun kɔnɔ a bɛ se ka ko o de ye parce que tout simplement a bɔra anw de la o de kama a bɛ fɔ ko armée ani politique kana jɛ parce que politique la an bɛ se ka kumaw kɛ an bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ka taa mais armée comme o ye bɛɛ de ta ye i b'a sɔrɔ hakilina kelen de don furugufurugu man ɲi a kɔnɔ o de kama a bɛ fɔ ko kana politique don armée na donc vraiment n bɛ mun fɔ armée an b'an ka armée soutenir parce que armée ye national de ye armée ye an bɛɛ de ye ne mun bɛ kuma n'aw ye ne den bɛ Kidal kɛlɛkɛlaw cɛla Mali armée cɛla n bɛ dan o yɔrɔ ma donc c'est pour dire que mun bɛ kɛla ye a bɛ maliyɛn bɛɛ de kan Mali ye 1,200,000 et quelques Afghanistan ye 600 et quelques donc Afghanistan ye Mali tilancɛ de gɛlɛya minnu tun bɛ Afghanistan o gɛlɛya kelenw de bɛ bi Mali kɔnɔ n'o ye souvent diinakokɛlaw ye n'o ye siyakow ye n'o ye jama cayali ye n'o ye dugukolow tiɲɛni ye Rusiw 100 ans Union soviétique k'u bɛ taa o dan sago wale dɔw kɛlɛ Afghanistan u ye 100 ans kɛ 100 ans in kɔnɔ u ye mɔgɔ
mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 50 u y'o de engagé Afghanistan 100 ans kɔfɛ u perdira u y'u ka minɛn cɛ u bolila o kɔfɛ aw ye américains ta ye américains taara yen k'u bɛ taa djihadistes kɛlɛ yen k'u bɛ taa kɛlɛ sugu dɔw kɛ yen donc olu fana a laban na américains ka avion laban bɔtɔ mɔgɔw de gulonnen bɛ avion na n'i y'a ye pilote sɔnna ka avion démarrer k'a sɔrɔ mɔgɔw gulonnen b'a la ça veut dire que u yɛrɛ ɲɛ gannen don a ko la donc ça veut dire que armée étrangère u tɛna se ka an ka kɛlɛ in ban cogo si la an kana ɲɔgɔn nɛgɛ an ka solution tɛ ka bɔ kɔkan fɛ cogo si la an ka solution a kan ka bɔ maliyɛnw de fɛ yan bi plus an bɛ kɔkan mɔgɔw wele ka na fara anw kan yan kɛlɛ la parce que maliyɛnw faralen bɛ diviselen bɛ cogo min na politique sira fɛ sira caman fɛ e ne taara nin wele ka na ne bɛ taa o fana jugu wele ka na pour que kana fara ne kan donc finalement a fɛn tunnen bɛ te jamana kɔnɔ ne ka jate la solution a kan ka ɲini anw de fɛ yan a bɛ ɲini cogo di sigila k'a fɔ fɛn o fɛn mun kɛra Mali kɔnɔ yan a ka kɛ dialogue inclusif ye IBK tile la a ka kɛ assise nationale de la refondation ye sisan tile in na a bɛɛ ko maliyɛnw de don fɛn o fɛn mun ye maliyɛn ye groupe armé nationaux ninnu an ka essayer ka kuma kɛ n'u ye pour que ka dɔ bɔ maliyɛn su la o ye maliyɛnw bɛɛ ka kumakan de pourquoi an t'o pisiw dayɛlɛ parce que chaque fois an ka communiqué o kɔnɔ an b'a fɔ n ko ka sira wɛrɛw lajɛ mun tɛ kɛlɛ dɔrɔn ye tiɲɛ don armée kan ka continuer ka renforcer ka a équiper d'ailleurs nin san laban ninnu kɔnɔ armée équipera kosɛbɛ c'est une très bonne chose mais est ce que armée kelen bɛ se ka ɲɛsin nin bɛɛ ma wa an bɛ kɛlɛ kɛla Tinzawatène tuma min na i b'a sɔrɔ o bɛ ka nara ci an bɛ kɛlɛ kɛla Kidal tuma min na i b'a sɔrɔ o bɛ ka na attaque kɛ Sandare an bɛ Kule la ni Tombouctou ye waati min na i b'a sɔrɔ o bɛ ka na sigi Sikasso donc finalement il faut k'an ka ɲɛ de ɲinin a la nin ko ye jamana caman sɔrɔ u bɔra la cogo di bi basigi b'u fɛ yen o basigi nana cogo di an ka essayer ka jateminɛ kɛ k'a lajɛ cogo min na hali n'an tɛ se ka se a bɛɛ la parce que dɔw bɛ yen olu ye dunanw ye jatigɛwalekɛla dɔw bɛ yen jamana kɔnɔ olu ye dunanw ye an bɛ se ka continuer k'olu kɛlɛ mais minnu ye maliyɛnw ye an bɛ se k'a lajɛ cogo min na an bɛ se ka kuma daminɛ n'o ye cogo min na ne ka kuma tɛ dɛ maliyɛn bɛɛ ka kuma don parce que a bɛ assise nationale de ni tun bɛ tali kɛ Hussein Amion Guindo ale ka seerew la parti Codem o ɲɛma don an bɛ dugawu de kɛ fɛn fɛn da ka di jamana na yarabi ala k'an bila o sira kan n'an bɔra yen an ka minisiri min na n'o ka baara ɲɛsinnen Mali ni diɲɛ jamana wɛrɛ ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔw ma Ablaye Diop ale ni lasigiden minnu b'an ka jamana kɔnɔna na u ye barolasigi dɔ kɔni kɛ barolasigi in tɛ dɔwɛrɛ dɛ a sigin bɛ ka ɲɛsin sigiyɔrɔma 3 ɲa nka sigiyɔrɔma ba yɛrɛ o bɛ tali kɛ AES jamanaw u ye fara ɲɔgɔn min kɔni kɛ ka se ka ɲɛfɔli kɔni kɛ lasigiden ye baara in kun ye fɛn jumɛn de ye Ablaye Diop b'a ɲɛfɔ an k'a lamɛn bi sigi ka fɔ o kun ye jɔyɔrɔ 2 a jɔyɔrɔ fɔlɔ o kun ye ka kunnafoni d'u ma an ye jɛkulu min sigi Burkina Faso ani Mali ani Niger ni ɲɔgɔn cɛ o sigili min kɛra k'o ɲɛfu ye a sigiyɔrɔ 2nan o ye ka a kɛ pour que an ka jamana 3 an ka kuma ni kan kelen ye n'an ka jamanaw ni jamana wɛrɛw bɛ fɛn o fɛn kɛ a kɛra baara taabolo sira ye a kɛra sɔrɔ sira yiriwali ye ani fɛn o fɛn sigiyɔrɔ 3nan o ye an ka jamanaw an bɛ se ka baara kɛ k'u kala ɲɔgɔn na cogo min ka sɔrɔ sira yiriwa n'a bɛ fɔ o ma ko intégration régionale olu de kun y'a 3 ye donc o fɔr'u ye a yirala fana k'a f'u ye ko AES nin sigira a ma sigi sabula an bɛ fɛ ka mɔgɔ de kɛlɛ mais a sigira pour que an ka jamanadenw an y'a ye k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na faamuyali ta ni mɔgɔ caman cɛ ko dɔw taabolo kan an y'a décider k'an yɛrɛ ka sira ta an ka hakilinata kun ye min ye an y'o f'u ye pour que u k'a lase u ka yɔrɔ ma donc o fana hakilinata ye min ye u y'a fɔ an fana y'a faamuya ko la wa an y'a faamuya kɔni jamana caman bɛ yen nɔ olu y'a reconnaître k'a dɔn k'a fɔ ko min kɛra nin tɛ ko normal ye mɔgɔ man kan ka nin dɛmɛ nka caman fana bɛ yen olu sɔnna mais olu ti kuma ni tun bɛ tali kɛ Ablaye Diop ale ka seerew la an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka jamana ka ɲɛtaga sabati n'an bɔra yen jɛkulu min na n'o bɛ tali kɛ yɛrɛwolo debout sur les remparts dɔgɔ furancɛ kɔnɔna na olu ye fara ɲɔgɔn kɔni kɛ u ka bolofara min bɛ commune 1 kɔnɔna na u ye barolasigi kɔni kɛ a barolasigi kɛnɛ kan an ka maa dɔw ka seerew lamɛn waati laban ninnu kɔnɔna la politiki baaraw kun ɲɔngirilen don ɲɔgɔnyew kun ɲɔngirilen don o waatiw tɛmɛnen kɔfɛ yɛrɛwolo y'a laɲini ɲɛmayaso k'a fɔ ka sigi ka kumaw boloda yɛrɛwolo bureau de base ani coordination ni yɛrɛwolo ɲɛmayaso ni ɲɔgɔn cɛ barisabu mun na anw bɛ révolution de kɔnɔ maa caman bɛ se k'a miiri k'a fɔ ko on est politique oui je dirais on est politique mais an bɛ ka politique sugu jumɛn kɛ c'est pour servir le peuple ni o tɛ an tɛ an yɛrɛ sɔrɔ nin kɛnɛ ninnu kan san 10 san 20 ka sigi kɔfɛ an ka avenir de hypothéquera mɔgɔ dɔw fɛ minnu sɔnna ka jɔ politique kɛnɛ kan k'u bɛ an kumadaw lakale k'u bɛ baaraw kɛ an jɔyɔrɔ la walasa an ka sow kɔnɔ an bɛ se ka lafiya ka sɔrɔ an ma bɔ ka jigin an faso la mais olu ye jamana in kɛ leburuba ye ka mɔ ka bɛn u yɛrɛ ma an ko nafɛrɛw taalen an ka kɛlɛ kɔnɔ a bɛ n'a fɔ n'i ye kɛlɛ sigi 100 dara la o bɛ bɛn 15 de ma kɛlɛ tɔ
a tɔ 85 ko o bɛ yen nɔ k'o de ka gɛlɛn ni kɛlɛ bɛɛ ye wagati dɔw kɛra maa dɔw m'a faamu u y'a bila minɛn wɛrɛ kɔnɔ mais i bɛna ye k'a fɔ que nanzaraw talen bi est ce que olu bɛ nɔya ye k'a fɔ que inondation bɛ k'an ka jamana kɔnɔ est ce que olu nɔ ye wa nanzaraw taara bi courant tɛ anw fɛ est ce que nanzaraw nɔ ye wa nanzaraw taara ji t'an bolo est ce que o ye olu nɔ ye wa nanzaraw taara sira tɛ anw bolo est ce que o ye nanzaraw nɔ ye wa o kama an k'u ma ko n'an bɛ révolution kɔnɔ an ka révolution bɛ 15% la a tɔba bɛ yen nɔ o tɔba ye nin n'a ɲɔgɔnnaw de o tɔ ye ka se ka sira de dilan o tɔ ye ka se ka jeunes former o tɔ ye ka se ka engrais di bunahadamadenw ma ka se ka sɛnɛ kɛ olu n'a ɲɔgɔnna caman bingani bɛ kɛ bunahadamaden minnu kan maa dɔw bɛ yen nɔ a bɛ sa k'a ka du to yen maa wɛrɛ bɛ na ka daraki duw la yafɛmɛw la o n'a ɲɔgɔnna minnu bɛ an ko o kɛlɛ ka girin ni kɛlɛ bɛɛ ye parce que o kɛlɛ bɛ contribuer ka bunahadamadenw dɔw kɛ terroriste ye maa dɔw bɛ marifa ta ka taa fara juguw kan parce que kiiritigɛyɔrɔ la ko dɔ kɛra olu la min na bɛn o ma o n'a ɲɔgɔnna caman c'est pourquoi souvent maakɔrɔ dɔw y'a fɔ an ye k'an bɛ kɛlɛ min na peut-être que ko bi den t'a faamu ko mais ko sini den bɛna faamu ko parce que k'a tɔnɔ anw t'a sɔrɔ k'olu de b'a sɔrɔ bilayi k'olu de b'a sɔrɔ. Ni tun bɛ tali kɛ Yɛrɛwolo debout sur les remparts a maa dɔw ka seeraw la a kɛnɛ kan Sidiki Kuyate ye ɲɛfɔli min kɛ an ka lamɛn. A taabolo ye min ye n'o ye ka se ka maliden bɛɛ fara ɲɔgɔn kan tabale gosira ko kura o tabale min gosira a kunkan ye ko an ka sɔn malidenw an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka sɔn ka yafa ɲɔgɔn ma an ka sɔn minnu bɛ tiɲɛni na an k'u bɔ tiɲɛni na n'u ma sɔn an k'u tereke an ka sɔn kiiri kana kɛ tiɲɛnikɛlaw ta ye an ka sɔn an ka jamana fanga kana kɛ bingalikɛlaw ta ye ka tabale gosi yaasa mɔgɔw ka ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan o bɛ kɛ n'Ala ka jɛ ye sebe la maaw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yen an bɛna min fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw ka sigi n'o ye n'i y'an ka nin jamana ninnu ta k'a lajɛ Ala ye fɛn bɛɛ d'an ma mais Ala ye fɛn bɛɛ d'an ma ka tila k'an jɛ fɛn bɛɛ la o fɛn ye jumɛn ye maako b'an na dɛ mais maako b'an na cogo di n'i y'an ka nin jamanaba in ta k'a lajɛ k'a daminɛ indépendance fo sisan an bɛ ta ka bin de la san 5 o san 5 san 10 o san 10 san 20 o san 20 an bɛ ta ka bin de la e tuma na an bɛna ɲɛ sɔrɔ la don jumɛn jamana kɔnɔ ko dɔ ye kɛta ye ko dɔ ti kɛta ye fan o fan o de kama don min na Yɛrɛwolo sigira k'a bɔ o don na ka na taa se fo bi ma tuma o tuma n'a gɛlɛyara an b'a kɛlu ka tagama ka don mɔgɔw kan ka laseli kɛ laseli min n'a kolo ka girin kosɛbɛ ka sabu kɛ jumɛn ye an ka jamana bɛ kɛlɛ de kɔnɔ a dɔ la an bɛ ka minnu kɛlɛ ou bien ani minnu bɛ kɛlɛ la u tɛ mugu dilan u tɛ mugu san u tɛ mugu feere o de kama an ko wagati tɛmɛnen na k'an bɛ kɛlɛ min kɔnɔ ko guerre par procuration don dɔ ka kɛlɛ dɔ de bɛ k'o kɛ olu minnu bɛ k'u kɛ u ka taabolo de don a tɛ foyi tiɲɛ o ye bawo u mago tɛ kalanko la u mago tɛ kɛnɛyako la u mago tɛ baarako la u mago tɛ foyi la fo n'a bɔra dɔrɔn ka kɛlɛ kɛ ɔ maa minnu b'u kɔfɛ n'o ye an bɛ minnu wele ko kɔkanjugu maaw dɔ y'a ka sigi n'a ye k'a fɔ hali ni Maliyɛn san 30 kɛ ni kɛlɛ la hali ni Maliyɛn san 50 kɛ ni kɛlɛ la a tɛ foyi tiɲɛ o ye bawo ni kɛlɛ yɛrɛ ma kɛ olu tɛ marché ni kɛlɛ ma kɛ olu ka entreprise tourner donc an de b'a hakili jagabɔ kɛ sisan an bɛ fɛn dɔ kɛlɛ la mais an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na olu bɛ fɛn sɔrɔ kɛlɛ de la o kɛlɛ n'i m'o kɛ ni hakili ye mais min f'i ɲɛna a ma nɔgɔn dɔɔnin dɛ hakili de bɛ baara kɛ o de kama an y'a kanu k'a fɔ an ka se yan commune 1 na sibiri tɛmɛnen an tun bɛ Lasa juma nata an bɛ commune 5 na Sikaso o ye labɛn na Kulukɔrɔ bɛ labɛn na a kun ye ka se ka maliden bɛɛ ka hakilila sɔrɔ an ka kunkilenna sɔrɔ an ka mɔgɔw lamin ka mɔgɔw jalamin ka mɔgɔw bila u k'a dɔn ko min bɛ sen na parce que ni mɔgɔw t'a dɔn ko min bɛ sen na caman bɛ kɛ sunan na an dun filɛ wagati min kɔnɔ n'i mɛnna sunan na dɔrɔn a bɛ kɛ sunan kulubali ye Ala k'an kisi o ma. Yarabi Ala k'an kisi o ma ni tun bɛ tali kɛ Sidiki Kuyate Yɛrɛwolo debout sur les remparts o maa don an bɛ dugawu de kɛ jamana ka ɲɛtaga bɛ sabati sira o sira fɛ Yarabi Ala k'an bila o sira kan n'an bɔra yen Senegalikaw ka ministre ɲɛma ale nana an ka jamana kɔnɔna na min bɛ tali kɛ Ousmane Sonko a nalen kɔfɛ an ka jamana kɔnɔna na an ka jateminɛlikɛlaba dɔ n'o bɛ tali kɛ Alexis Kalamiri kunnafonidila don ale bɛ ɲɛfɔli kɛ nin ko in na an ka lamɛn. A ye mɔgɔw lafiya dɔɔni ka tugu Mali la yan mɔgɔ kun tɛ se ka dɔn ko ale bɛna kɛ premier ministre ka nin bɛɛ sɔrɔ ka sɔrɔ a ma se an fɛ yen o ye fɔlɔ ye a filanan Mali yɛrɛ bi lahalala min na n'o ye k'a fɔ ko an b'a la k'an ti CEDEAO la Malidenw bɛɛ kun ɲɛna n'ale fana nana a bɛna fara anw kan u nani fanga la u m'o fɔ nka a nani a ye hakilisigi kuma fɔ ka tugu a ko u tɛna Mali jagoya ka don da foyi fɛ
ni mali la fɛn fɛ ta u b'an kɔ u n'an bi baara kɛ ani u bɛna u seko n'u damajira bɛɛ kɛ ka sigiɲɔgɔnya ɲumanya to ani ɲɔgɔn cɛ ne hakili la u ye fɛn fɛn y'a kunbɛn a y'a bɛɛ nimisi wasa ani a y'a jira bɛɛ la k'a fɔ ko a na kan ka di yɛlɛma ba tina don a la ka tugu tiɲɛ don n'i ye a jateminɛ an ka feerefɛn fan kelen bɛɛ bi na ka tɛmɛ Senegal fɛ ani sanni feere caman bi an ni Senegal ni ɲɔgɔn cɛ ne hakili la o na to ba la yɛlɛma min bɛna don ne hakili la kɔnɔ bi kɛ Mali ni CEDEAO de bi ɲɔgɔn cɛ ka tugu kabini an y'a fɔ ko an bɔra CEDEAO la olu ye ko bɛɛ kɛ walasa kuma ɲɔgɔnya ka se ka don an n'u cɛ an ka se ka bɛn a kan an bɛna bɔ cogoya jumɛn na ayiwa jumɛn de an ka hakɛ jumɛn ye olu ta ye an ka bɛn fɔ la an kun ma sɔn hali kuma ɲɔgɔnya ka tɛmɛ an ni CEDEAO cɛ ne hakili la a bɛ o baara kɔni nɔgɔya k'a to walasa an ka sɔn kuma ɲɔgɔnya ma CEDEAO fɛ an ka bɛn kelen na ne kɔni fɛ u man ka jate dɔwɛrɛ ka tugu a kɛra cogo o cogo an ye AES ɲɛmɔgɔya dira anw ma a kɔni ka kan o la ni a bɛ taa mɔgɔ fɛ a ka fɔlɔ anw na o kɔni ni ko wɛrɛ bi bɔ a la ni taabolo wɛrɛ bi ta o de bɛ na jagoya anw de kan ani tɔw ka kuma ɲɔgɔnya n'a ma ɲɛ k'u ye danaya d'a kan ka ɲɛmɔgɔya d'a ma n'an bɛna min kɛ n'an ni maa wɛrɛ bɛnna min na wali ni kuma ɲɔgɔnya min tɛmɛna ni maa wɛrɛ cɛ an de kan ka o da olu tulo kan ka olu tɛ se k'o filɛ jɔnmaya ye wali ka dɔgɔya maa wɛrɛ ye ka tugu u bɛɛ jɛnna n'a ye ka ɲɛmɔgɔya di a ma o ye a fɔlɔ ye a filanan ye ko Usmane Sonko ka kuma la kɔrɔlen hali n'a ma kɛ ni nani sen fɛ u y'a fɔ ko AES ni CEDEAO tɛ ɲɔgɔn cɛ nka n'a ma ɲɛ ko hali n'a mi to AES la an ka fila kɛ an taabolo ye. Ni tun bɛ tali kɛ Alexis Calamiri ale ka seerew la min bɛ tali kɛ Usmane Sonko ale ye nani min kɛ an ka jamana kɔnɔ an bɛ dugawu de kɛ fɛn fɛn da ka di jamana in fila bɛɛ lajɛlen yarabi Ala k'an bila o sira kan n'an bɔra yen jɛkulu min n'o bɛ tali kɛ sigida yelen association sigida yelen o maaw kɔni olu ye baaraba dɔ ka se k'o boloda n'o bɛna taa kɛ joyilakaw fɛ yen nɔ o ti dɔwɛrɛ dɛ ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛ kɛnɛya ko bunangu kan o sɛgɛsɛgɛliw o baaraw bɛna kɛ fu n'o bɛ tali kɛ consultation gratuite a yirala k'a fɔ o sen fɛ ko fura dɔw yɛrɛ k'o bɛna di maaw ma a bɛna kɛ kari don n'o bɛ tali kɛ uti kalo tile 18 nka ka kɔn o ɲɛ min bɛ tali kɛ sibiri uti kalo tile 17 association sigida yelen ɲɛmaw olu bɛ taa joyilakaw fɛ yen nɔ ka se ka munumunu salo kɔni kɛ ni ka foli bila dugu ɲɛmaw la min bɛ tali kɛ gouverneur fo ka taa se dugutigilakaw ka se k'o foliw bɛɛ lajɛlen ta ka ɲɛsin olu ma ɔ kari don n'o bɛ tali kɛ uti kalo tile 18 baaraw sɔrɔ ka sigi sen ka joyilakaw fɛ an bɛ dugawu de kɛ ni hakilina min n'a filɛ nin ye nin maa ninnu bolo yarabi Ala ka kɛ ɲɛtaga ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra yen jɛkulu min n'o bɛ tali kɛ FIS Mali maaw olu kɔni ye fara ɲɔgɔn kɔni kɛ ni ka se ka joli di baara dɔw sigi sen kan a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ an ka finitigilakaw ka se k'u dɛmɛ minnu bɛ n'u mago bɛ joli la ka se ka joli kɔni di olu ma an ka FIS Mali maa dɔw ka seerew lamɛn an ka finitigilakaw minnu bɛ fɔrɔn na n'i y'a ye anw dalen bɛ sunɔgɔ la don o don n'i y'a ye anw bɛ se ka bɔ ka taa an magow la n'i y'a ye anw fɛrɛlen bɛ an ka so an bɛ ka sunɔgɔ tranquillement an denw bɛ taa école la an yɛrɛ bɛ ka an ka kow bɛɛ ɲɛnabɔ o y'a ye dɔw den de sɛgɛnnen bɛ fɔrɔn na dɔw denw de bɛ ka sa don o don an bɛɛ ka mago bɛ finitigilakaw la hakilina ɲuman de don parce que an bɛ k'a di an yɛrɛ ma a ko ko n b'a di mun na n ko ne bɛ k'a di n yɛrɛ de ma parce que ne tɔ dɔw de bɛ fɔrɔn na yen nɔ ne b'o bɛɛ wele o ka na u joli di pour sauver la vie de nos frères qui sont là-bas. an bɛɛ ka bɔ k'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ se k'an ka l'armée dɛmɛ cogo min na an k'u dɛmɛ ten bon comme wari tɛ anw bolo anw tɛ se ka marifa ta fana ka taa kɔrɔn fɛ comme o se t'an ye se mun b'an ye Ala ye se mun d'an ma o ye duwawu ye o ni anw yɛrɛ an ka joli bɔ an farikolo la k'a di an ka finitigilakaw ma ni fierté o la olu fana minnu bɛ joli in sɔrɔ olu fana b'a dɔn k'a fɔ ko maliyɛn denw n'o ye anw ye u bɛ ka kɛlɛ mun kɛ anw kama u b'a dɔn k'a fɔ ko anw b'u kɔfɛ. ni tun bɛ tali kɛ FIS Mali maa dɔw ka seerew la an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala k'a bila dɛmɛɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna na n'an bɔra yen sifinnakaw tɔgɔladon bila ɲɛnamaya diɲɛ kɔnɔna na ni baara tɔgɔ in a sigila sen kan an ka jamana kɔnɔ ɲinɛ Mali sifinnakaw olu kɔni y'u ta kɛ k'a ɲɛsin bɔlɔlɔ siraw fɛ maa minnu bɛ yen n'olu ka baara tɛ dɔwɛrɛ ka se ka jajugu kɔni k'u cari ni dɔw b'a fɔ k'a partager maa minnu ka baaraw bɛnnen bɛ olu ma a yirala k'a fɔ sifinnakaw kɔni ka lajɛra in a sigila ka ɲɛsin o waleya ma walasa olu bɛ se ka kɔn cogoya mun na jamana ɲɛmaw u bɛ se ka dɛmɛ u ka baaraw la cogoya mun na an ka sifinnakaw dɔw lamɛn. fɛn minnu bɛ yen vraiment n'an y'u ye
an ka n'u partager sur les réseaux sociaux, WhatsApp b'o la, Facebook b'o la, TikTok b'o la, donc an ka n'u partager. N'i y'a mɛn ko jamana i ko chiffres de, jamana bɛ jamana dilan de ka di chiffres ma sinikɛnɛ ma chiffres ka se ka jamana ɲɛnama sɔrɔ. Ja ninnu fɔlɔ yanni i ka partager i b'a vérifier fɔlɔ, information in bɔra yɔrɔ min na i b'a source lajɛ, bon ni kunnafoni ma bɔ kunnafoni di yɔrɔ la min ka baara ye kunnafoni di ye, donc le plus souvent i bɛ se k'o bila siga minɛn kɔnɔ. Bon minɛn dɔw fana bɛ yen minnu bɛ se k'a dɔn ni kunnafoniya min sɔrɔ est-ce que kunnafoniya in tiɲɛ don wa walima tiɲɛ tɛ wa, o minɛnw fana bɛ bɔlɔlɔ kan quoi. Donc ni denmisɛnninw sera ka former olu la k'o outil ninnu dɔn comme ça kunnafoni dɔw bɛ kunnafoni na o t'olu cari parce que o kunnafoniw bɛ ka kɛ an yɛrɛ ma sababu jugu ye. Ni kɛlɛ tɛ se ka taa ni anw tɛ, an ka wari ɲini nɔgɔya bɛ sɔrɔ wari ɲini fɛn o fɛn na an ka o éviter. Jatigɛ wale kɛlɛbagaw bɛ na anw sifinnakaw de nɔfɛ ka na k'an don o ni baara in kɔnɔ, wariko de don. Jatigɛ wale mɔgɔw bɛ fɛn minnu bila an k'olu carili dabila réseaux sociaux kan. An mana min ye an bɛ barika cari, an t'a cari cogo dɔn, an t'a kun dɔn, k'a sɔrɔ an bɛ kɛ jamana juguya la an yɛrɛ t'a kalama. Donc ni maaw sɔrɔla min ma an na kunu ka faamuya d'a ma yaasa an kana bi o kɔnɔ min t'an ka laɲini ye an kɛwale kana se taa n'o ye. Donc o la an kana information cari cogo dɔ la min cɛman min b'an ka jamana tɔɔrɔ, min bɛ taa an ka jamana juguya la. Donc ni an bɛ information cari a ka kɛ min ye jamana jɔ ye, an sifinw ka fara ɲɔgɔn kan, fɛɛrɛ o fɛɛrɛ an bɛ fɛɛrɛ tigɛ ka jamana dɛmɛ, ka jamana ɲɛmɔgɔ dɛmɛ, yaasa jamana bɛ yiriwa ɲa ɲuman, an bɛ se ka jugu gɛn ka bɔ jamana kɔnɔ cogoya min na. Sifinnakaw b'i janto nin na kosɛbɛ, bari fɛn lakanata de don, fɛn kɛta de don, fɛn de don min kan ka minɛ bolo fila la pour que ka jamana lakana. Bari ni jamana in bɛ tɛmɛna a bɛ wagati min kɔnɔ bi ani tɛmɛni ka kan. An ka tugu jamana ka hakilina kɔ ni kɛlɛ in kɔnɔ parce que ni kɛlɛ in kɛlɛ nɔgɔn tɛ, mais ni anw denmisɛnninw sɔnna k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka jamana dɛmɛ, kɛlɛ in bɛ nɔgɔya wa a ka ca Ala fɛ belebeleba bɛ bɔ a la. Yarabi Ala ka kɛlɛ nɔgɔya an ka jamana kɔnɔ. Ni tun bɛ tali kɛ Mali sifinnaka dɔw ka siraw la, yarabi Ala ka faamu ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma. N'an bɔra yen, a yirala k'a fɔ kunnafoniyaw la fɛn caman kɔni bɛ yen nɔ tuma dɔ la i b'a ye olu bɛ dilan anw fɛ yan nɔ, nka kɔkantaw de bɛ ta an minnu b'an yɛrɛ fɛ yan ka se k'olu gala i b'a sɔrɔ olu kɔni maaw tɛ olu ta, kɔkantaw kɔni maaw bɛ ɲɛrɛgɛ ka kɛ olu kan ni ka se ka olu kɔni ta. Min bɛ tali kɛ an ka jago ɲɛmaaw olu ye wulikajɔ ta ni ka se ka don sugu kɔnɔna na, farini dɔw bɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya olu bɛ bɔ kɔkannaw na ka se ka na an ka jamana kɔnɔ fo ka taa se makɔrɔni dɔw ma, o ye wulikajɔ ta ni ka se ka tɛgɛ kɛ o minɛn ninnu dɔw la. A yirala k'a fɔ waleya minnu don ko a man ka kɛ an ka jamana kɔnɔ fiyewu, n'a ma ye k'a fɔ k'u bɛ dilan an yɛrɛ fɛ yan, walima jamana yɛrɛ ka siraw bɛ yen nɔ ko maa wɛrɛ man ka bɔ ni dɔ wɛrɛ ka se ka na n'o ye an ka jamana kɔnɔ, ko kana kɛ gɛlɛya wɛrɛ ka ɲɛsin jago ma. A ɲɛmaa bɛ tali kɛ Fuseni Banba, an ka siraw lamɛn. An ka baara ye min ye jamana ɲɛmɔgɔ ye hakilila min ta o ka se ka lawaleya terrain kan, an b'o de la yan nɔ. Donc o de kama minnu ma a faamu, minnu ma sɔn ka hakilila in lawaleya, donc an ye minɛnw minɛ o la ka bɔ sugu kɔnɔ pour que hakilila in bɛ se ka lawaleya sugu kɔnɔ cogo min na. Bon minɛn in hakɛ ka ca komi dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ taa directement rayon kɔnɔ, olu minnu bɛ taa rayon kɔnɔ n'an b'a fɔ olu ma ko u ka a paquet olu bɛ taa paquet 9,000 ani 870 ani 77 ani 3 o de taara rayon kɔnɔ. Bon donc min fana ye carton ye, carton bɛ taa carton 991 na. Bon donc olu de minɛna makɔrɔni na sugu kɔnɔ nin waati in na. An ka usine tigiw ka se k'u bɛ se ka yiriwa cogo min na. O donc u bɛ min dilan an yɛrɛ ka o dun. O donc n'o kɛra a b'a to olu bɛ se ka n'u ye sɔrɔ kɛ mɔgɔ min bɛ ka baara kɛ parce que ni production bɛra ka kɛ i b'a sɔrɔ min bɛ bilala sugu kɔnɔ o tɛna se ka boli kɛ, ale bɛ obligé ka mɔgɔ wɛrɛw de ta sisan baara la, a bɛ na denmisɛnnin wɛrɛw de ta baara la, olu bɛ baara sɔrɔ, production bɛ commencer ka kɛ. O donc ni e y'o to yen e bɛ taa ka taa mɔgɔ wɛrɛ ta san, e bɛ fɛ k'o tigi ka faso de développer, mais maintenant i ka baara kɛ k'i yɛrɛ ka jamana développer. Anw bɛ minɛni min kɛ donc an b'a fɔ olu ma k'a fɔ ko siège provisoire o y'an ka niveau ye, donc an bɛna dossier don justice ka niveau la pour que ka se ka produit minɛ pewu ka kɛ siège définitif ye. Donc o siège définitif mana kɛ donc an b'a laɲini n'a y'a sɔrɔla produit bɛ se ka justice fɛ, n'a y'a sɔrɔ produit bɛ se ka kɛ dɔn ye cogo min na k'a di mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu bɔra yɔrɔ la n'u mago bɛ dɛmɛ na. An ka papier la fana i bɛ ɲangi minnu yɛrɛ kɛra ka kɔrɔ an ye mɔgɔw ɲangi, mɔgɔ b'a la olu ye min sara a bɛ taa 11,1 ani 50,000 la o sara la ka ban. Donc ɲangiliw bɛ continuer parce que fɛn minnu don a bɛ continuer na di. Donc ni minnu fɛnɛ an b'olu ka dossier kɛ olu b'u ka wari sara a bɛ fɛn. Ɲangili o t'an ka laɲini ye, a ka d'an ye olu ka faamu an fɛ, an ka jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que an ka jamana bɛ se ka yiriwa cogo min na. U ka kɛ faamuyalibagaw ye, ni ɲɛmɔgɔ ye hakilila min ta jamana kɔnɔ waati min na a kɛra nin ye a kɛra hakilila natalaw ye olu yɛrɛ ka kɛ fɔlɔ ye k'a ɲangi. An ka bɔ yan an ka taa sɔrɔ dɔrɔn min ka d'anw ye an ka taa sɔrɔ foyi tɛ.
ni tun bɛ tali kɛ jagokɛlaw ka ɲɛma dɔ la Fuseni Banba an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka faamu ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma an ka se ka fɛn kɛ min bɛ yiriwa ta ka ɲɛsin an bɛɛ lajɛlen ma ala ka o faamu ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra yen Kulikoro mara la dugu dɔ bɛ n'o bɛ tali kɛ Gonbala dugudenw olu kɔni bɔra ka se ka wele bila jamana ɲɛmaaw ma kɛrɛnkɛrɛn ma k'olu ka dugutigi kɔni ko bɛ k'olu ka dugu yɛrɛ fankelen bɛɛ lajɛlen feere k'olu yɛrɛ to dugu kɔni kɔnɔna na ni kɔni kɛlen bɛ gɛlɛyaba kɔni ye dugudenw ma u bɔra ka se ka damakasi dɔw kɔni kɛ an ka duguden dɔw la an ni dugutigi de bɛnna kan ka mɔgɔ dɔ de ta k'o ka na an ka dugukolo labaara o mɔgɔ min taara donc an n'a bɛnna bɛnkan min kan bɛnkan ma taa o sira fɛ papier kɔrɔ min bɛ anw bolo n'o y'an ka boronnage ye a y'o de mɛnɛ anw bolo ko a bɛ baara kɛ ni o ye a bɛ baara kɛ ni o min ye anw conseil de ka signature de b'o boronnage papier la ka kɔrɔlen donc o signature kɔrɔ min bɛ boronnage in papier la o kɛra 2017 kɔnɔ o kɛra ministre Bathily ka waati kɔnɔna na an y'a bɛnkan min da o kɔnɔ an ni géomètre wɛrɛ y'o kɛ ale nana anw fɛ 2021 donc bolona minnu b'o kɔnɔ a de y'olu ta sisan ka o ka a ka sinsin bere ye ko conseil bɛ bɛnna kan ko k'a dugukolo morceli or que an ma bɛn morceli ma kan an ma bɛɛ foyi wɛrɛ kan a ko b'a a dugukolo hectare 2,525 a b'a bɛɛ kɛ titre foncier globalement yɔrɔ min bɛ yen nɔ n'o kun kan ka kɛ an y'a sɔrɔ baara kɔnɔna na an ka dugukolo yɔrɔ dɔ talen don ni mɔgɔw bɛnna ko kan n'i y'a sɔrɔ yɔrɔ dɔ talen don k'an ka a ɲɛf'u ye k'a fɔ a tiɲɛna a ka nin de yɔrɔ hakɛ nin d'a mɛ o tuma an y'a bɛnkan min da n'o ye k'a fɔ hectare 2,525 b'a bɛɛ kɛ titre foncier ye an y'a bɛnkan min da o kɔnɔna na n'i y'a sɔrɔ dɔ bɔra a la nin yɔrɔ hakɛ taara nin i kan ka na dugudenw sigi ka o fɔ olu ɲɛna de e mana dugudenw sigi ka foyi fɔ a y'a baara kɛ n'a converti bon olu taara papier b'an ka dugukolo min na o ye hectare 1,110 de ye a tɔ 1,300 ni kɔ zara o kɛra cogo di sisan ni papier i kun bɛ a ɲɛfɔ an ɲɛna kabi a baara daminɛ k'a fɔ ko an y'a bɛnkan min kɛ nin yɔrɔ taara o tiɲɛna an tɛ se ka baara kɛ olu la bilen mais nin hakɛnin kɔni kɔnɔna na an bɛ baara kɛ ni o de ye donc ni duguw bɛ tila ka sigi ka fɔ kɛ tun a bɛ bɛn kelen kan o kɔnɔ mais o ma y'a la foyi donc o de y'a to an ka dugu in an ko dugutigi tiɲɛna a donna an ni janfa kɔnɔ quoi donc an kɔni an t'an ka dugutigi fɛ tiɲɛna bi an t'a fɛ sini tiɲɛna sɔnja da ye muso tɛ an degunnen de fɔ ka taa fɔ ka to ten an kɔni bɛ min ɲini tiɲɛna u k'an ka dugukolo segin an ma parce que burusi kɔnɔmɔgɔ i ka usine de ye cikɛforo ye ni cikɛforo ma sɔrɔ e fɛ e bɛ mun kɛ i laban i bɛ kɛ ko bɛɛ kɛbaa ye parce que ni balo tɛ e bolo ni balo t'i bolo i bɛ kɛ kɛwalejugu kɛbaa ye dɛ tiɲɛ yɛrɛ la an b'a ɲini faamaw fɛ u k'an ka dugukolo segin an ma an ka se ka bala an hala la an b'o de kɔ parce que taayɔrɔ wɛrɛ t'an na baara kɛ cogo wɛrɛ t'an bolo an ka dugutigi y'an janfa an ka cɛkɔrɔbaw ni dugutigi bɛnna de ko ka mɔgɔ ɲini mɔgɔ bɛ se ka titre foncier k'an ka dugukolo la hectare 2,525 dugutigi n'a denkɛ nana ni cɛ de ye k'u bɛ se ka titre k'a la an wulila ka taa n ko nin ye baara min a se ka kɛ titre foncier bɔ hectare 2,000 ni kɔ la Mali kɔnɔ n k'o se ka kɛ n ko cɛ tɛ se ka kɛ n'a cɛkɔrɔbaw n'a donna la n ko a bɛna taa wolo fɛn wɛrɛ la an si ma sigi ni mun ye n ko a kana kɛ don na dugutigi denkɛ min nana ni cɛ ye a ko denmisɛnnin minnu banna dugu ko k'u tɔgɔ sɛbɛn ka d'ale ma an bɛ tɔgɔ sɛbɛn se ka mun de la ko k'u tɔgɔ sɛbɛn ka di ale ma ko nin baara a jara mɔgɔ ye o a bɛ kɛ a ma diya mɔgɔ ye o a bɛ kɛ u nana commencer o baara de la k'an gɛn ka bɔ yen sibiriya kelen tɛ anw bolo an ka dugukolo la ni papier bɔra a dira dugutigi de ma foyi ma di anw ma mɔgɔ si tɛ dugu in kɔnɔ ko papier kelen dira mɔgɔ min ma ni dugutigi n'a denw ni papier bɔ kɛra comme anw fɛ k'u y'a di dugutigi de ma a ma di anw ma dugutigi ye mɔgɔ minnu wele ka na olu de ye anw datu kaso la ko parce que ko an ko baara tɛ kɛ n'an ka dugukolo si 100 o 100 i b'a sɔrɔ 80 feerelen don mɔgɔ si t'an ka dugu kɔnɔ ko min ka feerelen kelen bɛ a la ni tun bɛ tali kɛ Gonbalaka dɔw ka siraw la Kulikoro marabolo kɔnɔ an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka bɛnɲɔgɔnya sɔrɔ a ko la n'an fɔra yen an ka ministre min n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ko ma dɔgɔfurancɛ in kɔnɔ olu ye wulikajɔ ta ni ka se ka yirituru baara dɔw sigi sen kan an ka kɛnɛyasow kɔnɔna na yiriju 100 bɔɲɔgɔnko u kan ka olu baaraw kɔni kɛ ni ka se k'olu turu a kɛnɛ kan ministre bɛ tali kɛ colonel Asan Bajalo Ture a ye ɲɛfɔli min kɛ o filɛ ministre de l'environnement ale ni an ka ministre ɲɛma olu ye kalo lancé kalo min ye reboisement 2024 o kɔrɔ k'u ka yiriw turu Kolobo Karla Kabala donc on est ministre de l'environnement an bɛ baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que ne mɔgɔ kɛnɛya farisogo kɛnɛya b'a la mais fo yɔrɔ fɛnɛ ka saniya ka yɔrɔ kɛnɛya pour que i ka se ka lafiya sɔrɔ donc o de y'a to bi an nana dɔgɔtɔrɔsow la u ye yiri caman d'an ma an b'a lajɛ nin kalo in bɛɛ la an ka yɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen nɔ yiri bɛ se ka turu yɔrɔ min na an bɛ taa yiri turu yen nɔ jamana bɛɛ denw de don an nana n'u ye bi u ka yiriw turu u ka faamuyali kɛ parce que den ninnu ka lamɔ a b'an bɛɛ de bolo mɔgɔ b'a fɔ ko ne mɔgɔ ni fɛn min ye yiri kelen kelen turu i ka diɲɛlatigɛ ma kɛ fu ye n'an y'o principe don la kaburu fitininama ka ko caman faamuya a b'u lafiya et surtout nin bɛna kɛ lafiya ye ne ni yiri ninnu falenna an ɲɛ b'a la kuru ka bon banabaatɔw yɛrɛ mana bɔ k'u sigi u bɛ nɛɛma duman ni fɛn min sɔrɔ a b'u caman lafiya ni tun bɛ tali kɛ kɛnɛya ministre la colonel Asan Bajalo Ture an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka kɛnɛya jidi an ka jamana kɔnɔ ministre min bɛ na n'o ka baara ɲɛsinnen marabolo yɛrɛ yiriwali ma ani sanuya n'o bɛ tali kɛ Mamadu
Samake ale yɛrɛ tun b'a kɛnɛ ka ɲɛfɔli min kɛ o filɛ. An bɛ weleli da kɛ fɛnɛ école ma mairie commune kɔnɔ dugu la fan bɛɛ fɛ bɛɛ ka bɔ ka nin waleya ninnu kɛ école kuru kɔnɔ ani ye daminɛ ye centre de santé niveau la dɔgɔtɔrɔso niveau la ni ye daminɛ ye a bɛna cari dɔgɔtɔrɔso wɛrɛw la fɛnɛ an b'a ɲini faso cakɛda bɛɛ fɛ kuruba bɛ yɔrɔ mɔgɔ ka yɔrɔ la kɛnɛ bɛ yɔrɔ yɔrɔ u ka wuli ka yirituru boloda an bɛ yan an b'u ka bila la an ka service technique o fɛrɛ b'u ka bila la ni mɔgɔw yiri la ka d'u ma an bɛ se ka yiri d'u ma an b'u dɛmɛ fɛnɛ ka a turu fɛnɛ ka a nɔgɔya. Ni tun bɛ tali kɛ ministre min ka baara ɲɛsin marabolo yiriwali ma ani saniya walew ni bɛsɛya Mamadou Samake an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka jamana ka ɲɛtaga sabati n'an bɔra yen lakɔliso min bɛ ɲamanakaw fɛ n'o bɛ tali kɛ école biya mɔgɔw kɔni a yirala k'a fɔ ɲinɛ san kɔnɔna na defuw ko u jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ kosɛbɛ ko a kɔni kɛra 100% de ye école biya kɔni a kalandenw yɔrɔ la o min n'o kɛra a kɛra nisɔndiyakoba ye kalanso in n'a kalandenw bolo u ye wele bila kalanden sumaw ma ka se ka na ɲɛnajɛba kɔni ni ka se k'o sigi sen kan k'a yira k'a fɔ nin waleya mun filɛ nin ye a ɲɔgɔnna kɔni man ca kalansow la fiyewu defu kɔnɔna na ko ka se ka 100% kɔni kɛ ekɔliso o min n'o kɛra a kɛra nisɔndiyaba ye wele bila denfa dɔw ni kalanden dɔw ma an ka maa dɔw ka seerew lamɛn a kɛnɛ kan. Segu Abdulaye Bari bon an ye 100% kɛ a diyara n ye trop parce que maître bɛɛ de content na et puis promoteur ye misi faga ye an content na trop wa. A nisɔndiya tɛ se ka fɔ ka ban depuis an nana biya kɔnɔ fɔ sisan nɔ an bɛna fɔ cogo min na maîtriw bɛ k'u kɔnɔna diya an ye u bɛ k'an dege ko caman na quoi folikan dɔrɔn de b'an bolo ka d'u ma u ye min k'an ye Ala de bɛ se k'u sara u y'u kɔnɔna diya an ye cogo min na yarabi Ala ka halisa Ala k'u bolo mɛn u ka baara la. École in kɔni ne bɛ a école in dɔn a complexe in dɔn a bɛ san 30 bɔ n b'a dɔn olu ka baara taabolo a ka ɲi parce que u tɛ tulonkɛ fɛ u tɛ yɛrɛlabila fɛ ni fɛn o fɛn ye tiɲɛni ye u tɛ don a da fɛ an ka denmisɛnninw minnu kalifalen bɛ u la fana u y'u minɛ i n'a fɔ olu yɛrɛ taw ne bɛ se ka min fɔ n ta la i tɛ dɔn ni lunette ye i tɛ dɔn ni muru ye i tɛ dɔn ni téléphone ye i tɛ dɔn ni pantalon fini min ma daga u tɛ sɔn a ka don bon olu ka karamɔgɔw fana ni gɛlɛya bɛ den kan fɛn dɔ la u bɛ wele ka i lasigi ka ɲɛf'i ɲɛna ka faamuya min bɛ yen min y'a to den tɛ se ka kalan kɛ ou bien problème min bɛ yen. Ni tun bɛ tali kɛ école biya kalanden dɔw fo ka taa se kalanden soma dɔw ma Sulemani Kulibali Sɛnpa ale ka kuma galamani na o kɔfɛ a y'a ka ɲininkali tɛnku kalanso yɛrɛ ɲɛma la n'o bɛ tali kɛ Isa Kamangile n'o bɛ tali kɛ école biya yɛrɛ ɲɛma a ye ɲɛfɔli min kɛ Sulemani Kulibali ka kuma galamani na an ka lamɛn. Maa o maa kɛra sababu ye an ka se ka nin jaabi in sɔrɔ ɲinan n'o ye 100 sara o 100 sara mɔgɔ 100 o tɛmɛna o b'a yira k'a fɔ ko jaabi 100% don wali ka kan na nka a tɛ se k'a sɔrɔ abada ni dɔw ka diɲɛ tɛ ni dɔw ka baara tɛ o yɔrɔ la an bɛ école karamɔgɔw fo olu minnu su ani tile u ma foyi to kɔ walasa an bɛ se ka nin jaabi in sɔrɔ an bɛ yɔrɔ min na n'o bɔra ye kalanden minnu diɲɛna ni a ye an ye fɛn fɛn ɲini u fɛ kalan ta sira fɛ k'o kɛ an b'olu fɛnɛ fo foli belebeleba olu ta ye nka i mana mɛn kɔnɔni ni tu tun tɛ n tun bɛ kɔnɔni faga sababu de don olu bɛɛ lajɛlen sababu ye jɔn ye mansa minnu dara anw na foli belebeleba ye mansa olu ta ye sabula olu diɲɛna danaya kosɔn k'u denw to an bolo k'an k'u kalan k'u ladamu n'a ma ɲa u y'u to an bolo k'an k'u kalan k'u ladamu u ye fɛn o fɛn kɛ ɲinan a bɛɛ kɛra ɲuman ye sabula an bɛɛ lajɛlen donna da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ miiriyaw kɛ ye kelen ye denmisɛnninw ka se ka tɛmɛ o tun y'an bɛɛ lajɛlen ka miiriya ye o la n'an y'o sɔrɔ an nisɔndiyalen don an b'olu fo k'u waleɲuman dɔn an bɛ an ka ɲɛmɔgɔw fɛnɛ fo kalanso ɲɛmɔgɔw fo sabula ɲinan kɔnɔna la akademi wo kapu wo ninnu bɛɛ lajɛlen de kɛra sababu ye ka na anw lajɛ an ka baara la n'o y'a sɔrɔ an bɛ ka baara min kɛ n'a ni lakika don ni min ka ɲi u b'o fɔ an ye nin ka ɲi a kana to u ka tiɲɛ ni min man ɲi u ye an bilasira o la foli belebeleba bɛ di olu fɛnɛ ma sabula u bɛɛ lajɛlen ye u jɔ u jɔyɔrɔ la min y'a kɛ anw ye nin jaabi in sɔrɔ bi in na nka k'a fɔ ko gindo wɛrɛ b'a la ayi a gindow man ca damadɔni dɔrɔn don o damadɔni ye jumɛn ye an ye yɛlɛma dɔw de boloda sabula bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko kuranko n'o ye énergie ko ye o ko a sabatilenba tɛ ɲinan kojugu o kama kuran tuma dɔ la a tɛ sɔrɔ su fɛ denmisɛnninw dun kan ka kalan u ka walandaw durusi su fɛ de n'u sera so ni yelen tɛ yen a ka gɛlɛn u ka se ka walandaw durusi anw ko o la an tɛ se ka denmisɛnninw to yɛlɛma ten sabula ni u ma se k'u ka walandaw durusi an mago bɛ jaabi min na san laban na an tɛna o sɔrɔ an ye yɛlɛma don u ka kalan kɛcogoya la hali n'o y'a sɔrɔ k'a fɔ ko gouvernement ye wagati dɔ de boloda ko kalan ka kɛ wagati min kɔnɔ an ye a lajɛ
k'a da wagati ni a tiɲɛ kan an ye denmisɛnninw wele u tun bɛna yan kabini 7 heures sɔgɔmada fɛ sɔgɔmada joona fɛ u bɛna ka na u ka walandaw durusi an b'a sɛgɛsɛgɛw bolo fo ka taa se 8 heures 8h30 ma n'o fɛngɛra u kan ka kalan min kɛ jamana ye min boloda u bɛ taa o sira fɛ u bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ kɛ u bɛ tila ka na wulada fɛ an bɛ u kɔlɔsi u bɛ kalan kɛ nin cogo la an y'a kɛ aw sen nɔ an sen nɔ o de kama an bɛ yɔrɔ min na bi na an bɛ se k'a fɔ n'o ye gindo dɔ ye an ye nin jaabi in sɔrɔ. Ni tun bɛ tali kɛ ekɔlibiya ɲɛmaa la Isa Kamangile an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka kalan ka jidi an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen jɛkulu min b'an ka jamana kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ awleni maaw kɔni olu ye fara ɲɔgɔn kan kɔni kɛ n'a ma ye k'a fɔ k'olu ka baara kɔni ɲɛsilen bɛ ka se ka musolakaw ka se ka yiriwa ta ka ɲɛsin olu ma a yirala k'a fɔ k'u ye piriba kɔni sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔkulu yɛrɛ ye jɔnjɔn di ni maa muso cɛsirilen n'u ma ni baara in hukumu kɔnɔna na a dɛmɛ kɛnɛ kan an ka musolaka ninnu dɔw ka seeraw lamɛn. traite ni a nana cogo di parce que traite in ye fɛn min ye an yɛrɛ minnu ye avocat ye an t'a faamu ka ɲɛ an m'a faamu ka ɲɛ an gɛrɛlen t'a la ka ɲɛ bi an y'a ye k'a fɔ récipiendaire kelen n'o ye Umu ye a ye prix international prix mondial de sɔrɔ États-Unis u y'a d'a ma parce que a bɛ comité de coordination de lutte contre la traite des personnes et les personnes assimilées au Mali ale de b'o ɲɛmɔgɔya la a ye baara caman k'a la a y'a ɲɛfɔ an ye a wari n'a kɔlɔlɔw na a ko b'a la a y'a ɲɛfɔ an ye donc hakilina nana ten de. Laɲini fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ ye min ye o ye éducation ani sensibilisation des communautés pour que u ka se ka sensibiliser ni pratique ni a gravité la u k'a dɔn ko c'est grave et que c'est puni aussi par la loi. A yirana k'a fɔ Mali la yan nɔ loi bɛ yen nɔ a ko contre la bon loi bɛ yen nɔ mais n'i y'a an ye bakuluba dɔw lajɛ par exemple ni ye hali denmisɛnninw ka geribuya ta n'i y'o ta a yirana bi k'a fɔ olu bɛɛ bɛ traite kɔnɔ mais an dun ɲɛ b'a la a pratique bi ka kɛ la donc an ko la vraiment u ka arsenal ka renforcer ka vulgariser pour que mɔgɔw k'a dɔn fɛn ɲangita don e k'a ɲangini ninnu ka daminɛ. Ne ye prix sɔrɔ kɔ kan n'i m'a sɔrɔ i ka dugu la i ka baara ma dafa donc bibi na an nimisi wasara parce que association des femmes leaders et chapitre Mali minnu ye nin distinction in di ne ni général Nema Sagarama vraiment an b'u fo k'u waleɲuman dɔn. N ka réseau ba dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma Awleni u y'a ŋaniya ka prix d'u ma prix in bɛ ka d'u ma panafricaine hukumu kɔnɔna na panafricaine min ye wagati min bɛ an hakili jigin musoba minnu tɛmɛna indépendance wagati ni olu yɛrɛ ye mɔgɔw ka kalanko ani musow ka kalanko ani farafinna ka yɛrɛma hɔrɔnya ani développement ni olu y'o o nundon baara caman kɛ. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seerew la an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka jamana ka ɲɛtaga sabati ɲangata wale min ta ka ɲɛsin maaw ma f'u bɛ se ka siri o ko danna cogo min na yarabi ala k'a bila o minɛn kɔnɔ n'an fɔra an bɛ taa jamana kɔ kan Mohamed Samake min bɛ bolo. Oui karamɔgɔ Sidiki y'a fɔ cogo min na an ka kunnafoni an bɛ taa jamana kɔ kan a yirala k'a fɔ min ye diɲɛ selekana tɔnba min ni a bɛ wele ko Nations Unies olu bɔra ka gafe dɔ kɔni k'o bɔ gafe in kɔnɔna la sa u ye kɔrɔfɔ caman fɔ ka ɲɛsin min kɔni ye tunkarankew ma u y'a yira k'a fɔ ko farafinna jamana minnu ni olu kɔni maaw bɛ taa Europe tungafɛta la ko o tɛ jamana wɛrɛ ye dɛ ko jamana min mɔgɔ ka ca kosɛbɛ k'o de ye Nigeria ale ni Côte d'Ivoire ni ka a kun cɛ ni La Guinée ye u y'a yira k'a fɔ ko nin waati labanw na ko gɛlɛya minnu na a kɔni kɛra min ye ayiwa Mali fo ka taa se jamana wɛrɛw ma ko olu ye dɔ fara a kow kan o kuma ko wulikajɔw bɛ kɛ senna nin waati na walasa min kɔni ye tungafɛta ye surtout duguma sira walima kɔgɔji sanfɛla na ko f'u ka se ka siri o dan na nin waati na wulikajɔ kɔni bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ n'an bɔra yen Burkinakaw fɛ yen a yirala k'a fɔ min ye don kɛrɛnkɛrɛn min talen don min ye sifinnakaw tɔgɔ la n'a fɔ journée internationale de la jeunesse olu ka wulikajɔ kɔnɔna la sa Burkina jamana kɔnɔna la min ye Burkina jamanatigi n'o ye capitaine Ibrahima Traoré ale ye kɔrɔfɔ ta ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na a kɔni ye jalaki ɲɛsin min ye an ka tɔnba min n'o ye Union africaine n'o bɛ farafinna tɔnba kɔfɔ olu kɛ mankun fɔ cogo wɛrɛ la olu tɛ ka se ka wulikajɔ kɛ i n'a fɔ a ɲininen de cogo min na ka ɲɛsin farafinna jamana ma lakana sira fɛ ko o kɔni bɛ k'ale sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ a ye misali di ko kɛlɛ min na a bɛ Kongokaw fɛ a bɛ san caman bɔ fo ka na se Sudankaw ma fo ka na se nin waati na min ye Burkina jamana ani Mali jamana ani jamana wɛrɛ ko min kɔni Union africaine ko o kɔni man kunne de k'u kan ka min kɛ k'u tɛ ka se k'o kɛ o kuma ko ale kɔni ma jɔyɔrɔ fosi ye ka ɲɛsin nin jɛkulu ma n'an bɔra yen Tunisikaw fɛ a yirala k'a fɔ Tunisi jamanakuntigi Kais Saied ko ale kɔni wulikajɔ kɛ ni ka se k'a ka fangabulon ɲɛma n'o ye premier ministre ye ni ka ale tɛgɛ kɔkɔba ka baaraw la ko kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko nin waleya min kɔni kɛra jamanatigi fɛ sa ko a kɔni maa caman gɔn a kamana na ko bawo ko min ye jamanatigi kala ta yɛrɛ ko o tɔ man jan bilen u tɛ tɛmɛ kalo 2 u bɔɲɔgɔn kɔ a ye nin baara in kɛ halisa kunnafoni nasira sa Senegal ale ni Gambie
a yirala k'a fɔ ko gɛlɛya kuma olu ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ min ye siraba bolibaw n'o ye transport kofɔ a yirala k'a fɔ ko min kɔni wulikajɔ kɔni kɛra dɔ fana tɛmɛna min ye bɛnɲɔgɔn ye o bɛ se ka sabati cogo min na bawo ni gɛlɛya kun kɛra sababu ye ka se ka mobili bawtigiw n'o kamiyɔntigiw ye ka se ka olu kɔni ka taa ka segin ni ka se ka dan sira o la nka kunnafoni y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi ko bɛnɲɔgɔn caman kɔni ko sabatira Gambi ale ni Senegal jamana cɛ ko sira kɔni labilala ko mobilibaw kɔni bɛ taa ka segin la an bɛ dugawu kɛ ala ka bɛnɲɔgɔn ala ko sabati farafinna jamana ni ɲɔgɔn cɛ karamɔgɔ Sidiki a ye kunnafoni sɔrɔ jamana kɔ ka o la kumaba de tun ye ne bi sɔgɔmada in na. Mohamed Samake i ni ce baara ɲɛna.